بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كن ياري ablanan ini wati amba fo bakari ni ay ngondara misiri basro bet se kafu akon nga musique la très grande santé santé no bet se kafu de sinon o bakke so chen wadlo so kono ka ke chen mais ni ata le misera goni bet se kafu de bakari gansan gonte gazante donc on dit un grand bonjour à la famille de Banzoumana Sissoko. Il est à l'hippodrome la rue Banzoumana et tu sais mo est resté là trop bakari aleka so bi remine u yegidron fla blagada donc les gens de la rue Banzoumana tellement ka teme tu vois comme tokotigi magazante o mo ko ra mo Banzoumana ka kare bo dia famo donc bakari carrément faut soro folo faut abenale après bakari carré au soro folo amata ko Banzoumana carré c'est à l'hippodrome là-bas voilà et ken yare comme tu dis ko sa ambe ala tanwa maman ngo ni ba feke nege ki sago e ko iba gushi wat mina blelendo weche awo ko ra useka minga wakati mina ko wakati kana to kateme Allah akbar ko ro ko ni ba feke nege ki sago e ko iba blelendo wakati mina ba gushi wakati na ijai ba ke chuku manija chuku manija sumara barabi bulu de ko nege bi nege tige men nege tige re fandai awo bamano ko de nege bi nege tige na tige yɔrɔ kɔni ye fanda ye ba fɛ mun de fɔ a bɛ bilen yɔrɔ min na a bɛ tige yen a bɛ bilen yɔrɔ min a bɛ tige yɔrɔ a gɛlɛyara cogo o cogo solution bɛ sɔrɔ a la hakilimaw ko i ye numu ye i tɛ numu ye bɛɛ b'a dɔn ko tasuma bɛ se nɛgɛ la awɔ awɔ an bɔra ka nɛgɛtigɛ min fɔ sisan an ka tasuma de b'a bilen n'a bɛ tigɛ o kɔrɔ kunu n'a bilenna tasuma de b'a tigɛ dɛ ayiwa mamuso ko ne ma ko ji ka laada tɛ goniya ye ayi mun na tasuma de b'a goni o ni ji goninen ye c'est que a bɔra tasuma kan ou bien a bɛ taa kan donc u b'a fɛ ka mun de fɔ o la hadamadenya la ko ji ka laada tɛ goniya ye sababu de tɛ diɲɛ kɔnɔ mais ko n'i y'a bila fana a bɛ suma ko ji wulila cogo cogo n'i y'a bila a bɛ suma a ka laada tɛ o sababu de bɛ na n'a ye sababu de bɛ na jogo tɛ donc sababu fɔ aljanna a bɛ ten donc ko maya la an ka ɲinɛ sababu ko sababu man dɔgɔ bamananw ko ten ko sababu man dɔgɔ dɛ o kɔrɔ di o kuma kɔrɔ di bamanankan sababu man dɔgɔ kɔrɔ kana jɔ fɛn na an kana jɔ fɛn na Allahu akbar ayiwa bisimila an bɛ dɔn jumɛn na bi ye alamisa décembre kalo tile 29 san 2022 donc an b'a fɛ ka san faga kɔ an tɛ k'a faga a sera sa yɔrɔ de la a bɛ ka taa sa yɔrɔ la est-ce que sibiri don de a tɛ sa sibiri don donc sini an bɛ dingɛ sɛgɛ sini kɛnɛ an b'a su don o tɛ yan awɔ e yɛrɛ b'a fɔ an t'a to sibiri sɔgɔma an bɛ dingɛ sigi an kana to dingɛ ka si quoi ayiwa d'accord mun na dɔ kɛra n'a sɔ an ka dingɛ sigi sibiri sɔgɔma dɔ kɛra n'a tɛ cɔ kɔrɔ awɔ sufɛ an b'a su don ayiwa tabarikala ayiwa bisimila gafew bɛ yan gafew bɛ yen l'indépendant ko di indépendant ale kumalen no fɛn min kan o de ye metali kɛ cour constitutionnelle mɔgɔw cour constitutionnelle olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma minnu kɔni k'u bɛna don cour suprême mɔgɔw ka baara taabolo ale n'u ka sariya dɔw taabolo kɔnɔna ni ale kɔni k'u votera CNT mɔgɔw olu kɔni fɛ ale y'a jira k'a fɔ ko o baaraw kɔni k'u bɛna sɔsɔli kɔni don constitution ale baaraw taabolo kɔni na indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa faransikaw olu fɛ yen nin ye maliyɛn dɔ ye ni ale tɔgɔ ko Bala Balo ale kɔni k'u bɛna gɛn ka bɔ faransi nka ko wulikajɔw kɔni fanga bonyana ni bɛ tali kɛ dɛmɛ dilan ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ma ale ni a ka sɔrɔladonbaga ni o ye a ka avocate olu kɔni ka wulikajɔ fanga bonyana ka se ka kɛ sababu ye ma kofɔlen ko gɛnni kɔni bɔra a ma indépendant hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kira k'a fɔ san 2016 bamancawale min kɛra kɔrɔwarikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la Grand Bassam min yɛrɛ kɛra sababu kɔni ni ka mɔgɔw 22 bɔnna ni maliyɛn kelen kun bɛ a la n bɛ wagati min na ko sisan kiiri baaraw kɔni bɛ ka kɛ kɔrɔwarikaw olu fɛ yen nɔ o de hukumu kɔnɔna kɔni mandat d'arrêt international da maliyɛn dɔ kan ni ale tɔgɔ ko Dala Kunta ni ale kɔni yera ko ni bamanciwale min kɛra ko o kɔni ɲɛmaaya k'u bɛ ale bolo indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yera k'a fɔ mali ale caman fɛ ni o ye santiri ye ko bamanciwale caman kɔni dankari kɛra olu la ko dɔw kɔni fɛnɛ minɛna ni ka di finitigilakaw olu ma ala ko d'an ye ami ayiwa le soir de Bamako wula
soir de Bamako ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko Cour suprême ko olu ka dɔ farali olu ka sɛgɛnnafɛnya bɔ si kɔni kan ni o ye ko prolongation de l'âge de départ à la retraite o baaraw kɔni k'u laɲininen no u fɛ nka Cour constitutionnelle y'a yira k'a fɔ ko a kɔni baaraw kɛli kɔni kabina ni sɔsɔli kɔni sariya hukumu kɔnɔna o la soir de Bamako y'a yira k'a fɔ ko Cour constitutionnelle kɔni ye jo di magistrat olu ka lafasalitɔn kɔni ma soir de Bamako wali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ ko bi Korwar fintigila ka 46 minnu kɔni minɛnen b'an ka ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ k'olu ka kiiri baaraw kɔni bɛ kɛ bi sɔgɔmada in na y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan k'olu ma kofɔlen ko u kɔni minɛna kabini juillet kalo tile 10 san 2022 tɛmɛnen soir de Bamako hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ni ye tali kɛ Iji hukumu kɔnɔna na san 2023 natɔ a yira k'a fɔ ko maa hakɛya min kɔni dira Mali ma ko bɛ t'i jɔ fo 13 323 pèlerins ko o de kɔni Mali yamaruyalen don ni ka taa ni o de ye ale ni a yira k'a fɔ k'u kɔni k'u kɛn bɛ ka dansigili min kɔni kɛ siko la k'u ka a yira k'a fɔ o kɔni wulila an bɛ wagati min na i ko sisan. A wulila. Awɔ. Tubarikala. Si bɛɛ bɛ se ka taa. Tubarikala. L'adversaire. L'adversaire. L'adversaire de qui? Aya. N t'a adversaire dɔn dɛ. Ayiwa d'accord. Ale kumalen no fɛn min kan o de ye an wagati min na i ko sisan ko jɔnjɔndi kɔni kɛra bɛ k'a kɛ min ne y'a yira k'a fɔ minisiri min ɲɛsinnen don musaka ko kunyaw ɲɛnabɔli ma n'o ye ministre de l'économie et des finances kɔni ye ko ale kɔni ye jɔnjɔn kofɔlen sɔrɔ fo ka taa se a ka baarakɛɲɔgɔn 25 fɛnɛ olu kɔni ye médaille kofɔlen kɔni sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔ olu yɔrɔ la adversaire ali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ politique ko hukumu kɔnɔna na ni ye ko Afa Mali ale ni Espérance jigiya kura olu kɔni ye bolonɔ bila kɔni kɛ jɛɲɔgɔnya dɔ o hukumu kɔnɔna na. Ayiwa Afrique Info ale kumalen no fɛn min kan o de ye colonel Ablaye Maïga ni ale ye ministre de l'administration territoriale de décentralisation fo ka taa se ministre d'État fɛnɛ don ko ale kɔni an bɛ wagati min na ko sisan kɔni kɛn bɛ ka cɛsiri kɔni kɛ wasa Bamako ale bɛ se ka jɛya cogo min na. Afrique Info hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan CECIM n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye k'ale kɔni ɲɛmaya bɛ Maju Sɛnpara kɔni bolo fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko intérim ale bɛ ka o assurer an bɛ wagati min na ko sisan CECIM o kɔnɔna na hali bi ani Afrique Info bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ Mali ka wulikajɔ kɔni min ni o kɛra Mali ale ni Banque mondiale kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɔni kɛra min bɛ se ka kɛ sababu kɔni ni ka CFA wari miliyari 100 ale ni 80 ale ni a kunkanfɛnw kɔni sɔrɔ. Afrique Info hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ lakanako hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ dancɛ sababu la ni o ye frontière sababu kɔni Sahel jamanaw kɔnɔna na ko Mali kɔni ko ale drone dɔw sɔrɔ min ni olu kɔni bɔra Turki ka olu fɛ yen nɔ ko kɔni bɛna yɛlɛma kɔni don baara olu taabolo la. L'élite ale kuma nana fɛn min kan ko Kɔrɔwari fintigɛla ka minnu minɛnen don ko kɔni bɛna taa cogo min na ko u bɛ sɔn k'a bila ale kumalen don o kan ale ni fɛnɛ y'a kumana fɛn min kan o de ye ko journée citoyenne forçat civile ko olu kɔni k'u bɛ commune de Mandé kɔni kɔnɔna na journée citoyenne hukumu kɔnɔna na hali bi ani élite bɛ to ɲɔgɔn fɛ lakanako hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ fintigilaka 100 buɲɔngo olu kɔni taara drapeau kɔni kɔrɔ ka bɔli officiel kɔni kɛ min ni o bɛ tali kɛ contingent 2021-2022 mɔgɔ olu la élite hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ ministériso min ɲɛsinnen don kɛnɛya koyaw ma ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ ko olu kɔni ye jɔnjɔdi kɔni kɛ ka ɲɛsin ni metali kɛ Isaka Kone ni ale ye CMSS kɔni ɲɛmaya an bɛ wagati min na i ko sisan élite ale ka laseli don. Bi ka gafe bɛɛ ye kura de la sirène. Sirène bi ye yɛlɛma kɛ ni ye Mali kura ya. Awɔ. D'accord. La sirène a ye mun fɔ. Sirène kumalen don fɛn min kan o de ye ko chinois dɔw kɔni ko olu kɔni welela bɔgɔ jenina kɔni ka bugunikaw olu fɛ yen nɔ ko nka ko dɔw kɔni bɛ a jukɔrɔ min ni o ma fɔ mɔgɔw ye. an taara kiiri sɔrɔ la a bɛ fɔ. Le véridique o ye tiɲɛ fɔ wa. Dɔw b'a kɔnɔ yan. Dɔw b'a kɔnɔ.
ano tiɲɛ i b'i ka bi gafe o o ye kura ye a bɛɛ kura véridique n'ale bɛ taa ɲɔgɔn na ale ye laseli kɛ ka ne yɛrɛ bɛ se ka nin ye nin bi dɛ le véridique ni yɛrɛ kɔni ne siɲɛ fɔlɔ ye ka ye ni nin bi dɛ ne bɛ se ka ye ne ne bɛ kɛlɛ ja ayiwa an n'ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan décoration kɔni minnu bɛ ka kɛ ko douane directeur général ale kɔni fɛnɛ décorera ale ye médaille sɔrɔ fo ka taa se ale ni douane cakɛda min kɔni ɲɛsinnen don ale y'a se kɛ wariko la pétrole ko ma ale fɛnɛ kɔni ye o sɔrɔ ni o kɔni ye musoya ma wagati min na i ko sisan douane cakɛda min ɲɛsinnen don pétrole ko ɲɛnabɔli ma ko nin maa fila ko fɔlen kɔni ko médaille kɔni taara ka di u ma ka kɛɲɛ ni u ka cɛsiri ye fasoko la hali bi ani véridique bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ laboratoire vétérinaire ni o ye baganw ka fura ko koɲɛw ɲɛnabɔ yɔrɔ ye yira k'a fɔ k'u san 2022 kɔnɔna na k'olu kɔni sera ka vaccin miliyɔn 34 kunkanfɛn de kɔni dilan véridique n'ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ hali bi ko san yɛlɛma fɛtu hukumu kɔnɔna na ANASER ale i n'a fɔ san tɔw la a b'a kɛ cogo min na ale kɔni bɛ wuli ka jɔ kɔni na ni ka ɲɛfɔli kɔni kɛ mɔgɔw ye bolifɛnw bolikojugu ale ni sariyaw batobaliya kɔni na mɔgɔw bɛ se ka olu baaraw kɔni bato cogo min na walasa san yɛlɛma in na ɲɛnajɛw bɛ se ka kɛ hɛrɛ ale ni baden kɔnɔna na cogo min na ala ko kɛ hɛrɛ la an bɛ saluli kɛ n'ale le véridique très bien i bɛ yan wa ko bɛ cogo di o wa fisa Bamakɔ bɛ cogo di bi yan ne natɔ kɔni a ko ba sigilen don a ba sigilen don embouteillage ko ten nɔgɔ bɛ cogo di nɔgɔ bɛ cogo di nɔgɔ a ko mun ko a baaraw daminɛna an t'an sigi k'o lajɛ k'an sigi k'o lajɛ ne kɔni fɛ fura foyi tɛ ɲamanko la ni usine ko tɛ k'a yɛlɛma so hali Bamako n'u ye Bamako yɛrɛ hali n'u ye région kelen ta k'a bɛɛ kɛ ɲamanbɔyɔrɔ en tant que a tɛ bayɛlɛma fu don ka bayɛlɛma ka kɛ mun ye k'a bayɛlɛma k'a kɛ nɔgɔ walima énergie ni fɛn a bɛ ka ca ala nɔgɔ bɛ yɛlɛma ka kɛ dali ye mana bɛ yɛlɛma ka kɛ dali ye k'a bɛ se ka da karew kɔnɔ olu bɛɛ bɛ se ka kɛ mais mun n'o ta kɛ an t'a dɔn ne kɔni taara miliyari ba dɔw cɛ ka na n t'a dɔn u bɛna min k'a la bon Bamakɔ fana i b'a dɔn fɔlɔ Bamakɔ ni sisan tɛ kelen mɔgɔw cayara sisan mais mɔgɔw cayara cogo o cogo mɔgɔw cayara o ye kelen ye mɔgɔw fana u sera u mɔgɔ tɛ ko la o ye filanan ye sinon waati min na bɛ na Bamakɔ jɛlen don passe fɛn saba tun bɛ kɛ Bamakɔ depuis o tun na Bamakɔ kɛra ɲɛmaw tɔn yɛrɛ de a fɔlɔ jumɛn i ɲɛ Bamakɔ la ni mɔgɔw wulila bɛɛ b'u ka kare fura bɛɛ b'u ka so fura ka kare fura ka jama cɛ ka taa bila ɲɛma yɔrɔ la o ye kelen a filanan chef d'hygiène mɔgɔw tun bɛɛ bɛ yaala yaala n'i ye ɲɛma bɔ i ka so da la u ye ji nɔgɔ bɔ u bɛ n'a y'i nɔfɛ so la k'i a man di o kelen kosɔn i tɛ sɔn k'o kɛ ɲama ka bila kare kunna 10 yɛrɛ ma u tɛ sɔn o ma ɲɛgɛnji n'a wɔyara mɔgɔw de bɛ na u b'a fɔ diyagoya i ka puisoir dilan diyagoya i bɛ puisoir de dilan i ka so da la ji bɛ don mun kɔnɔ n'a fara i b'a dayɛlɛ aw b'a bɔn u bɛna sama bon u y'o de bɛɛ de bila sisan donc u ye bɛɛ to yɛrɛ ma fanga tɛ yen fanga tɛ sira maa ye mɔgɔ tɛ sira fanga ye mais i b'a dɔn ne bɛ nin bɛɛ résumé min na mara éducation nin bɛɛ ye éducation de mara de y'a kɛ sisan mara dɔrɔn de don hali bagan ninnu bɛ yaala yaala ni bagan yaala yaala dɔrɔn u b'a minɛ ka taa n'a ye fourrière la n'a ye tile 3 kɛ fourrière la n'i tigi ma yaala n'i dun bagan de don u b'a kantigɛ u bɛ taa di kasobonba la kasodenw bɛ ɲɛnajɛ n'a ye a banna olu fana ni bagan mun tɛ don hadamaden fɛ u b'a kantigɛ u bɛ taa n'a ye zoo la waraba fila warabila so la waraw b'a dun waraw b'a dun a banna a tun bɛ kɛ o cogo la hali sisan u bɛ se k'a kɛ ten n'o kɛra kɔni a bɛ lafiya dɛ hali sisan u k'a kɛ ten bon mun na u t'a kɛ ne t'o de faamu mun na a tɛ kɛ ten dɛ o faama kelenw dɛ olu de ta o baga kelen o de y'a to n ko n bɛ fɛn bɛɛ résumé mara de la éducation de don marabaliya dɔrɔn de don ka bagan bila u yɛrɛ ma ta sisan k'a filɛ carré la circulation na o tun tɛ kɛ mɔgɔ tɛ se ka kariya ka t'u la parce que e mana a minɛ weleli bɛ kɛ a bɛ bila n'i yɛrɛ min farati e bɛ kungo sɔrɔ o de y'a to a kɛlen bɛɛ b'i yɛrɛ ye n'i ye ji bɔ i ka so da la n'a ye mɔgɔ tɔɔrɔ dɔrɔn chef d'hygiène mɔgɔ de bɛ n'a ye kama
bon sisan n t'a dɔn mun de kɛra an de tɛ siran o fanga de bɛ siran n'anw ye wa bon sisan faamaw yɛrɛ de fanga de bɛ siran anw ye wa ale tɛ siran ayi olu yɛrɛ de kɛn bɛ yɔrɔ nɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ faamakɛ a ka mobili b'a ka da la ou bien a ka flèche-sonji o bɛ woyo fo ka taa sigi mɔgɔw ka da alors que ale ka da pavelen don mais a bɛ taa sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ a tɛ si la i ka kuma bon mobili ko ji ani fɛngɛ ji sisan fana setigiw tɛ hinɛ u tɛ siran i m'a ye n'i bɛ kare la ni kare ma ɲɛ setigi b'a ka so dilan an mun ye fanda a b'aw ta to yen ji bɛ taa ka sira a ka sira la ji kana jɔ a ka so da la dɔrɔn to t'a ka sira ye i b'a sɔrɔ olu ta pavé u ye ciment k'a la k'a ɲɛ fo ka se i yɛrɛ dan ma dɔrɔn se tɛ mun bolo dɔrɔn u b'o dafara don aw cɛ u b'o dafara don aw cɛ kare kɔnɔ sɔgɔma o sɔgɔma e de bɛ sen panpan na sa e de bɛ sen panpan na voilà donc n'o jogo de ma yɛlɛma Bamakɔ tɛ se ka ɲɛ i y'a faamu Bamakɔ tɛ se ka ɲɛ fo o yɔrɔ de ka yɛlɛma minnu ka ɲi ka a baara ninnu kɛ olu yɛrɛ de kɛn bɛ a tiɲɛbagaw ye voilà a tɛ se ka kɛ dɛ ayiwa a b'a kɛ bɔ cogo di donc bon Kasimu ninnu don comme Kasimu kun b'u fɛ o terikɛw don a ka f'u ye n'a y'a fɔ chef Kasimu n'a n'u ye ɲɔgɔn ye u ɲɔgɔn ye voilà donc don o don u bɛ ɲɔgɔn ye voilà par exemple n'a ni Abdou ye ɲɔgɔn ye bi ministre de l'administration territoriale a bɛ se k'a ɲɛfɔ u ka fɛɛrɛ tigɛ a ko la quoi u ka fɛɛrɛ tigɛ a ko la komi wari nana a kama yɛrɛ donc u ka usine de transformation caya awɔ ka Bamakɔ jɛya n'o kɛra Bamakɔ bɛ jɛ an yɛrɛ k'a lajɛ an fana k'an jogo mara k'an jogo ye voilà jogo fɛnɛ b'a la dɛ jogo fɛnɛ b'a la dɛ hali ni usine jɔra jogo b'a la dɛ jogo jɔyɔrɔba de b'a la sisan i b'a dɔn mɔgɔw mun kɛ sufɛ yan u b'u kɛ ɲɛmaa dɔw moto mobili la n'u taara kari ni mɔgɔ to dɔrɔn u b'a bila u tɛmɛ i b'a dɔn ne yɛrɛ bɔra tɔgɔ dɔ kalama ne ka reportage dɔ senfɛ ne taara maire fɛ yen samiya fɛ u tɛ ni san finna u tɛ fɛngɛ bɔ a maire de ko ne ma k'u b'o wele de ko promo ni san finna sisan ka da ɲaman bɔ fosse kɔnɔ o de ye promo ye quoi ji ka taa n'a ye ji ka taa n'a ye ni san ma caya a bɛ taa bala yɔrɔ dɔ la a bɛ taa bala yɔrɔ dɔ ko a bɛ wele de ko promo ne yɛrɛ b'u ka ɲɛgɛn ji k'a bila ni san ma na kasa b'aw fa ah voilà c'est ça voilà bon o de an ka nin bɛɛ de bila sisan jogo ko b'a la dɛ i ɲare merci Kambe le flash